Kafoni ni laseli kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen minnu fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ kunnafoni siraw la nin waati ninnu na ka fɔ aw ɲɛna nin ye Malikura kunnafoni kɛnɛ sigikanw ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC. Kunnafoni kumabaw kuruba la bi juma utukalo tile 16 san 2024 filɛ nin ye ninnu ye. Kunu alamisa Mali sɔrɔdasiw ka patriw dɔw bina jugu marifatigiw ka jan kɔnɔna na Jalasagu Bangasu mara la. Seere caman ye kofɔliw kɛ mɔgɔ fagaliw ani joginniw kan. An ka laselikɛla Baɲangara mara la bena an kunnafoni a kan sisan jɛmukan kɔnɔ. Kulenzon bana ne a bɛ wele nanzarakan na ko mpox ne a carilen don nin waati na farafina jamana 16 kɔnɔna la. Banabatɔ fɔlɔ yera farafina kɔ kan. Mali kɛnɛya ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko a bɛ kɔlɔsili kɔnɔ u fɛ ko a ma ye mɔgɔ la fɔlɔ. An bɛna kunnafoniw di aw ma a kan. Tintili barika boyannen bɛ bi juma in na Bani sirala kan yaasa ka maramafɛnw sɛmɛli yamaruyaliw sɔrɔ min bɛna kɛ sababu ye ka kalo 10 fitinɛbilen cariliw kunbɛn. Waati la a bɛn ladilanaw olu bɛ u ka kumaɲɔgɔnya tile 2nan na Katarikaw fɛ yen nɔ. Ni suran kelen tɛ a suran bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ ni hinɛ de ye. Imam Seydi El Haj Malik Diallo Association Ahibahur Sahul ni Bamako 300 logements alimami bɛ taamala l'Amérique jamana kan yan. A kun bɛra malidenw minnu sigilen bɛ Washington DC wajuluba kɛnɛ kan ani a masalala an bɛna a lase aw ma. A y'aw danse an ka kɛnɛ kan. Kunu alamisa la Jalasagu Baɲangara mara la Mali sɔrɔdasiw ka lakanakɛla dɔw bina jugu marifatigiw ka jan kɔnɔna na. Seereya caman kɛra a taabolow juguyaliw kan. Mɔgɔ joginnenw a senfɛ latara Bankasi lapitaniso la. Tijani Wederago VOA Banbara ka laselikɛla a yɔrɔ la bɛ kuma a kan. Baɲangara marabolo kɔnɔna na waati bɛɛ lajɛlen na gɛlɛyaw don ka sabu kɛ dangarawalew cayali ye. Kunungo alamisa an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko Mali finitigilakaw bina farinya tigilamaw ka jan dɔ senfɛ Jalasagu mara kɔnɔna na. Kamasɔrɔ Mali finitigilakaw kɔni kun bɔlen don u ka ladala bɔliw la ni o ye patrouille ye walasa u bɛ se ka taa sɛnɛkɛlaw ka olu lakana cogo min na u ka forow kɔnɔna na. Seere dɔw y'a yira k'a fɔ ko dangarawale in kɔni juguyara kosɛbɛ baw a yirala k'a fɔ ko Mali finitigilakaw ka mɔgɔ dɔw kɔni bɔnɛna u ni na nin dangarawale in senfɛ. A yirala fana k'a fɔ ko dɔw fana banana ka juguya minnu banana fɛɛrɛ sigira sen kan walasa olu bɛ se ka Bankasi kɛnɛyasow sɔrɔ cogo min na. Hali y'a sɔrɔ Mali finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔyaso n'o ye DIRPA ye n'o ma se ka kuma fɔlɔ nin dangarawale in kan an y'a kanu an ka wulikajɔ senfɛ walasa an bɛ se ka jamana lasigiden dɔ sɔrɔ Bankasi mara kɔnɔna na mun bɛ se ka seereya dɔw d'an ma ni kunnafoniya dɔw d'an ma nin dangarawale in senfɛ. Nka an ka jiringajɔ kɔnɔna na an ma maa sɔrɔ mun bɛ se ka an ka ɲininkaliw jaabi. Hakilina jiginna a bɛ waati jan bɔ farinya tigilamaw kɔni dagalen bɛ nin mara kofɔlen in kɔnɔna na wa u ka dangarawalew bɛ kɛ ka ɲɛsin maa n'u ka bololafɛnw ma waati bɛɛ lajɛlen na. Kabini samiya kɔni daminɛna i b'a ye k'a fɔ Mali finitigilakaw fana bɛ girinkajɔ la waati bɛɛ lajɛlen na ka se ka sɛnɛkɛlaw kɛrɛnkɛrɛnya la ka olu kɔni hakili sigi u ka se ka taa u ka forow la k'u ka sɛnɛw kɛ. Nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko samiya baaraw kɔni daminɛnen don wa san o san i b'a ye k'a fɔ ko farinya tigilamaw bɛ maa caman bali ka t'u ka sɛnɛw kɛ. An bɛ waati min na bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don ka Mali finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔyaso k'u ka communiqué kɔnɔ nin dangarawale in kan. Tijani Wederago VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Baɲangara marabolo kɔnɔna na. Farafina Keleya tɔnba ka kɛnɛya bolofaraw ye welekanw bila kabini dɔgɔkun tɛmɛnenw na kulenzon bana ne a bɛ wele nanzarakan na ko variole de singe u bɛ ka cari ni teliyaw ye cogoya minnu na farafina jamanaw kan a yira jamana 16 ɲɔgɔnna la kaban kabini san daminɛ waati la u ye laseliw kɛ kunu alamisa kan a fɔ ko mpox banabatɔ fɔlɔ farafina kɔ kan yera Suède jamana kan. Bana ni a bɛ carili la ni fanga jumɛn bɛ ka taa cogoya jumɛnw na. Arabadon duniya Keleya tɔnba ka kɛnɛya kow bolofara ye u ka weleka min bɛ laseliw kɛ duniya ma banajugu fangamaw bilaliw la ka kɛɲɛ ni ngɔnw ka kulezon banaw ne a bɛ wele ko variole du singe ne dɔw k'a ma ko mpox nanzarakan na cariliw ye farafina gun kan ni barika ye. Kurubala jatew la a yirala k'a fɔ ko bana nin yera mɔgɔ ba 38 ne 865 ɲɔgɔnna la farafina jamana 16 kɔnɔna la kabini janvier kalo daminɛ waatiw la san 2022 la. A kɛra mɔgɔ 1,000 ani
856 sata ye kaban ka kɛɲɛ salon ta jatew ma bana ni jatew yɛlɛna ni teliyaba ye ka se fo 160 ma kabini san 2024 san daminɛw furantilen na ka da farafina keleyatɔnba kɛnɛyako ka cakɛda agence de santé de l'union africaine africa cdc ka dɔgɔkun tɛmɛnenw laseliw kan alamisa na Suède kɛnɛya cakɛda ye laseliw kɛ k'a fɔ ko banakisɛ in a siya min n'a tɔgɔ ko clade 1 façon min n'a ka farin n'a yɛlɛmali ka teli mɔgɔw fɛ yera mɔgɔ kelen na Stockholm sigida la a fɔlɔ min kɛra farafina kɔ kan a tigilamɔgɔ ye bana nin sɔrɔ a ka taama sen fɛ farafina dugu dɔ la banakisɛ nin b'a la ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na Olivia Wigzel Suède ka kɛnɛya cakɛda ɲɛmɔgɔya so danka ka fɔla kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ kan RDC jamana min n'a a mɔgɔw jatew bɛ taa I jɔ fo 1,000,000 bɔɲɔngo la banakisɛ nin carila u ka sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kaban kabini septembre kalo la san 2023 waati la ka da u ka kɛnɛya bolo ka jateminɛ cakɛda ka fɔ kan u y'a yira k'a fɔ ko u ye banabatɔ 15,664 de jatew bɔ ka fara o kan a yirala k'a fɔ k'a ye mɔgɔ 548 ɲɔgɔnna faga k'a bɔ san daminɛ la ka na se sisan ma RDC kɛnɛya minisiri Samuel Roger Kamba ka fɔla alamisadon na utukalo tile 3 la Afrika CDC tun ye mɔgɔ fatulenw 455 jatew bɔ ani maa 44,479 banaw yɛlɛmara minnu fɛ u ka marayɔrɔ 25 ka taa se fo 26 ma ka tɛmɛne ni sira kelen ye Mali kɛnɛya ɲɛmɔgɔw fana ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u bɛ ka kɔlɔsiliba kɛ a mpox in kan ko a ma ye fɔlɔ mɔgɔ la Mali la an ka Mariam Kuyate VOA Bambara ka kunnafonidila ka bɔ Bamakɔ lamɛn hali n'a sɔrɔ nin bana carilen don ni waati na Afriki jamana cɛmancɛ bolo fɛ a ma ye fɔlɔ Mali jamana kɔnɔ kabini tulolasɔmikɛla a bana kofɔlen kan ni kunnafoni sɛbɛntiyala Mali kɛnɛya ko ani foroba sanuya ko cakɛdaba fɛ o siratigɛ la u y'a yira ko wurikajɔw bɛ ka sabati u fɛ kabini nin bana in kibaruya jɛnsɛnna min ye kunnafoniw ani cikanw k'olu dila mara kɛnɛyako ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma walasa ka banakisɛ in yɛrɛ kɔlɔsili sabati fo ka taa se kɛnɛya sira minnu bɛ an ka jamana dancɛw la lafaamuyali baaraw jamanadenw yɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen sigila sen kan ka ban ni ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nin bana yɛrɛ taabolo kan n'o ye variole du singe bubu tigani ka ɲɔni bana kɛnɛya tigilamaw olu ka fɔla ko bana min don k'a bɛ sɔrɔ baganw de fɛ minnu b'a yɛlɛma adamadenw fɛ wa anw fɛnɛ b'a yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ wa ko bana min don n'a y'i minɛ kunkolodimiw bɛ caya farikolo bɛ sɛgɛ tuma bɛɛ fo ka taa se farikolo ji dɛsɛ ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Afriki keleyatɔnba ka kɛnɛyako tɔnba o de ye tulolasɔmi kɛ nin bana kofɔlen na Afriki kɔnɔ kabini dɔgɔkun tɛmɛlen République démocratique du Congo a yirala ko ni bana kɔni bɛ yen kosɛbɛ ko nka ka damadɔw bɛ Burundi jamana na Uganda Kenya Rwanda ani an kɛrɛfɛ jamana Côte d'Ivoire Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la farafina kɔrɔlen dɔɔnin don ni cɛ fangaw ye kɔrɔlenw ani ladalafɛnw baaraliw kan ye o sira muso jɔyɔrɔ tun tɛ o kɔnɔna na nka Aminata Tamba Sanu donsomuso ye tafe ka fanga jira ne ka dansigi kɛ o waleya ninnu na Njayi Sanu VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bobo Julaso lamɛn a kan muso laadatigi da ka dɔgɔ farafina a yɔrɔ caman na o ta bɛ taa dan cɛfari fasala ani ka tɛgɛrɛ fɔ laada bato bolow kan i n'a fɔ nunu bɔbɔ jelimuso nunu b'a kɛra ɲɛ min ten Aminata Tamba Sanu o ye muso dozo ye n'a bɛ dozoya laada bato kosɛbɛ o ye ko ye min delini tɛ yera lɔnni n y'o de fɔ lɔnni sugu de ka ca quoi dɔw bɛ wolo n'o ta ye mɔɔ n'a ta bɛɛ i b'a degi fana ka fara a kan est ce que diɲɛ na mɔgɔ bɛ se ka ko bɛɛ lɔn i tɛ se ka ko bɛɛ lɔn donc i bɛ to ninnu kalandenya la dalilu bɛ d'i ma i bɛ k'o essayer i bɛ minɛn dɔ ta ka fara ɲɔgɔn kan o ka ɲi i bɛ dɔ ta ka fara kan o man ɲi i b'o bila yaala le i bɛ yaala ka dugu yaala ka lɔnni degi ka dɔ fara kow kan ka dɔ fara kow kan l'o min na sisan n'i sera o don bɛ kɛ min ye ni min nana yɛrɛ susuyira n'a ye min sɔrɔ o y'o tigi ka ko ye nka muso sera cogo o cogo dan dɔ tɛ sago
Aminata Tamba b'o kalama. Anga bamananya anga landora fendo be muso te sei. Pourquoi? Parce que ame den wolo. Pourquoi kana kenya manya anga doma kofe. Donc fendo be comme quand keli ni fo quand ke baka we kan fe ni na mana do sanga misi fa est ko kan. Abi misi wo mais ntina ke parce que me den wolo anya manga na to. Ko chamambe bamanaya yi ananga fraction. Ame muso valoriser to comme culture chamana valoriser. Fatoumata Dambele bɔra Mali la kana Aminata Sanu kɔkɔrɔma don a ka san dozo saraka. Aminata Sanu wulila k'i cɛsiri ka taa Mali la donzo ɲɛnajɛ Mali san donzo ɲɛnajɛba a kelen de kun ye muso ye a donna k'a kɛ ka bɔ cɛ bɛ se ka kɔkɔ kɛ muso bɛ se ka kɛ musow yɛrɛ de ye k'u yɛrɛ bila kɔfɛ k'u yɛrɛ ridiculiser ka k'u tɛ se ka ko dɔw kɛ sinon cɛ bɛ se ka ko kɛ diɲɛ kɔnɔ muso bɛ se ka kɛ. Blaise Sanu o ye dozoba ye Bobo Dioulasso ale fɛ muso tɛ laada kɛ nka a jɔyɔrɔ b'ara. Laada jumɛn de bɛ se ka kɛ anw fɛ farafinna ni muso lɔyɔrɔ tɛ yen n'o ma muso tɔgɔ wele ara hali boli minnu o t'a ye o n'o ko bɛ dɔrɔ tobi jɔn de b'a tobi cɛw la n'o ko bɛ gwa kɛ jɔn de bɛ gwa kɛ musow tɛ o nana yira an na k'a fɔ an bɛɛ kelen bɔ ni ye cɛ ye gwa kɛ bi sini ni muso ye gwa kɛ bi sini cɛ bɛ gwa kɛ o tile ni yɛlɛmana n'o tɛ muso danbɛ yɛrɛ n'a y'a ka musoya sira ta baara lo. Muso ka laada ɲɛmɔgɔya ta kɔlɔlɔ baara diɲɛ tagabolo fɛ ni Aminata ma se k'a yɛrɛ maabɔ o ra. Mɔgɔw kɔni bɛ filɛliw kɛ ka o b'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ siran ne yɛrɛ de ɲɛ u b'a fɔ o mana muso hali ne yɛrɛ tɛ o mana muso ye minɛntigi o ni bɛ siran ɲɛ o bɛ min fɔ mɔgɔw ma kunnafɛntɔ fatɔw don o bɛ to ka ko ka gɛlɛn o ka ko ma nɔgɔ i y'a faamuya o n'a ɲɔgɔnnaw Ni muso ko fɔ ni furulen don denmisɛnninw b'a bolo a furucɛ dɔnba Sanu bolo baasi foyi tɛ yen ale muso jɔyɔrɔ ka kan. Mun ma faamu muso ma kɛ dosoya la kɔfɛ fɛn bila ye ka ye parce que muso le bɛ doso bange bonya dɔ lo y'a tagala muso kan a kana se a yɔrɔ bɛɛ la n'o tɛ muso yɛrɛ ye doso ye puisque muso le bɛ doso bange. Ni fɛn min diyara mɔgɔ ye o le bɛ i dusu suma dozoya Aminata Tamba wolola ka mɔra a tilala ka diya ye a y'a sira tagama a y'a dusu suma sɔrɔ muso caman bɛ bibi nin na o bɛ siran Ala ni mɔgɔw ɲɛna yeri mɔgɔ ka fɔta ko disi gosi n'o yɛrɛ diyana ko ye Aminata Tamba Sanu b'a yira na ni sira nin kan ko kow tagabolow yɛlɛmana musow bɛ jɔyɔrɔ belebelew sɔrɔla bi an ka kɔrɔlen siraw kan hali landa kow ra ni tun diya Sanu kumakan ye Bobo Dioulasso VOA Bambara tɔgɔra. Ni an selen an ka kunnafoni tako fɔlɔ laban yɔrɔw la a ye to kunnafoni kɔnɔna la an b'an tulo kɛrɛmubɔ ka segin ka na laseli kɛ aw ye a tako filanan waati kɔnɔ. An balimaw ani yantuma lakanabaliya min bɛ ka bonya jamana bɛɛ kɔnɔ marifatigi minnu tɔgɔ ma fɔ n'olu tun bɛ bolimafɛnw kan olu binna karidon na utikalo tile 11 san 2024 sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 la famaw ka kɔlɔsiliyɔrɔ la Yelimane Kayi mara la mɔgɔ caman bɔnɛnɛ u niw la o kɛlɛ sen fɛ aw hakilina ye mun ye Mali dancɛw lakananiko la yala o dancɛ minnu bɛ farati la olu kan ka kologɛlɛya wa aw hakilila yala lakana jɛ ka baara kura bɛ se ka kɛ ni Algérie, Mali o ni Mauritanie cɛ wa aw hakilina ye jumɛn ye aw ko di minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon jamukan na n'o ye utikalo tile 16nan ye a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan.
ni an segele kana ga kunnafoni kɔnɔna la tɛmɛnen jɛmukan ye Russie jamana ɲɛmɔgɔw ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Ukraine ye u ka suguba dɔ gosi Donetsk mara la min kɔlɔsilen bɛ Moscou fɛ ko a sen fɛ mɔgɔ 7 ɲɔgɔnna joginna Denis Pushilin gouverneur min bilala a yɔrɔ mara kunna Russiw fɛ ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a gosili tun ɲɛsinen bɛ Petrovski district de ma ka taa Donetsk dafɛ fan dɔ fɛ mɔgɔ 2 fagara faso jamaw ka lawuliliw lakanali baaraw senfɛ Kursk Russie jamana kan yɔrɔ min na Ukraine bɛ kan ka dagabana gosiliw lamaga a yɔrɔw la ka kɛɲɛ ni kɔseginin dɔw ye. Kana Ameriki yan nɔ Wisconsin bɛ jate l'Ameriki sigidabaw 3 fɛ politiki kulu 2 minnu bɛ l'Ameriki jamana kan bɛ minnu jate kosɛbɛ ka yɛrɛ kofɔ senfɛ ka da u ka sigida jama cayaliw kan k'a nafarabo VOA kunnafoni sɛnsɛla ka a yɔrɔ min sigilen bɛ a yɔrɔ la ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a sigida mɔgɔw ka girinkajɔw kan ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi ɲini kalata ninnu ye mana bɛ bɔ an ye Nama Jara fɛ an k'a lamɛn. Kabini san 2017 la Gonzalo Perez ye dumunikɛyɔrɔ dɔ ɲɛma ye Wisconsin k'a tun hakili la dɔ bɛna fara a ka sɔrɔ kan. Nin ye ne ka lotorisɔngɔ de ye. Bawo Taiwankaw ka baarada min tɔgɔ Foxconn tun ye layidu ta k'a bɛna écran dilan usine ba dɔ lajɔ wa a bɛna mɔgɔ 13 ta walasa ka baara k'a kɔnɔ. Gonzalo Perez tun hakili la o mɔgɔ ninnu bɛna baara kɛ o usine in kɔnɔ u bɛɛ bɛna dumuni kɛ a ka dumunikɛyɔrɔ la n'o ye restaurant ye o la a ka sɔrɔ bɛna yiriwa. O layiduw kɔni ma bɔ a sira fɛ tugun nka a laban Foxconn ka laɲini ma sabati. Bi Foxconn ka usine in kɔnɔ Wisconsin worodugu yanfan na mɔgɔ 1000 de bɛ baara k'a kɔnɔ. Anw ka sɔrɔ dɔgɔyara tiɲɛ na. Ne hakili la ni mɔgɔ min bɛ wote u bɛna lajɛ de mɔgɔ min bɛ se ka fɛnw sɔngɔ nɔgɔya. Bi Gonzalo Perez ka dumunikɛyɔrɔ in kiliyanw tɛna ka caya dɔ farala fɛnw sɔngɔ kan tuguni o gɛlɛya b'a kan. Bob Wittke républicainw ka politikitɔn ka lasigiden wasaden bolo la Wisconsin mara la n'a ni Gonzalo Perez ka dumunikɛyɔrɔ in ma jan ɲɔgɔn na. Foxconn usine fana bɛ yen de. Jamana sɔrɔ ye Wisconsin mara mɔgɔw ka haminakoba de ye. O siratigɛ la Bob Wittke y'a jira ko wasadenw tɛ kan kelen fo o ye gɛlɛya nati Wisconsin mara taabolo la. An tɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ politikitɔn 2 ninnu ko kalama wa an tɛna se ka fɛn kɛ. Nick Ramos ye démocratiw ka ɲɛma ye Wisconsin ko n'a ka di républicainw ye u ka fɔ k'u tɛ kan kelen fo Wisconsin mara taabolo hokumu kɔnɔ. A ko olu ka tɔn min bɛ jɔ ni kalata ye Wisconsin k'a ye fɛɛrɛw ni cɛsiriw kɛ kɔsa in na walasa ka yɛlɛma don kalata sɛbɛnw cakɛda la n'o b'a to nɔgɔya bɛ se ka kɛ wasaden kalata la cogo min na. Bawo jamanaden minnu bɛ kala ta u b'a fɔ tuma bɛɛ ko Amerika bɛjɛfanga taabolo jɔrɔ b'u la kosɛbɛ. My hope is that no matter who ne jigi b'a kan mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲɛmaya sɔrɔ Oval cakɛda la a bɛna cɛsiri ni fɛɛrɛw bɛɛ kɛ jamanadenw ye walasa bɛjɛfanga ka lakana ani ka jamanadenw ka laɲiniw sabati. Bɛnbaliya bɛ Wisconsin i n'a fɔ mara caman kɔnɔ États-Unis nka fanga nasina sɔnna ko ka sebaya ni dawla sɔrɔ novembre kalo nata jamanakuntigi kalata la o bɛna sɔrɔ ni cɛbɔ min sera ka mɔgɔ caman lasɔn ka wote Kamala Harris. Wa Wisconsinkaw ne b'a aw ɲininka yala aw labɛnnen don ka taa baara la wa? Jateminɛ labanw y'a jira ko sa in na Wisconsin ko démocratiw ka cɛbɔ jamanakuntigi kalata la Kamala Harris de bɛ républicainw ka cɛbɔ Donald Trump ɲɛ mɔgɔw hakɛ la nka a man ca kosɛbɛ. Ka wote Trump ye o ye ka Wisconsin kisi ani ka i ka jamana kisi. Dumunikɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔ Wisconsin Gonzalo Perez k'a ma deli ka sen don politikikow la wa ani cɛbɔ 2 ninnu ma deli ka ɲɔgɔn ɲɛ fana. Cɛbɔ o cɛbɔ ye se sɔrɔ u 2 la an ka balo cogo tɛna yɛlɛma. Ne bɛ taa ni n ka baara ye don o don i n'a fɔ n b'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ ne ma tɔnɔ ye nin politiki na. I don't see no benefit. Gonzalo Perez k'u ka latigɛ bɛ min bolo n'o mana se sɔrɔ a bɛna kow ta cogo min na on ŋaniya b'a yɛrɛ de bolo. Tuma dɔw la ne bɛ wote mɔgɔ min ye o de ye min bɛ yɛlɛmaw nati.
bi juma la tintili barika bonyanenba bɛ bani sirala kan yaasa ka maramafɛnw sɛmɛli yamaruyaliw sɔrɔ ne ka kalo 10 fitinɛbilen gaza bali ka cari waati la bɛn ladilaninaw olu bɛ u ka tɔnsigi tile filanan na Qatar kalo 3 kumaɲɔgɔnya kɔfɛ gɛlɛya bɛ halisa maramafɛnw sɛmɛliw bɛn kan sɔrɔli ani mɔgɔw welekuliw minɛlenw labilaliw kan dongo do dɔ de bɛ ka kan fara fitinɛ ni barika kan min bɛ maramafɛnw sɛmɛli laɲiniw wajibiya Hamas tɔndenw minnu tun tɛ kɛnɛ kan a kuma ɲɔgɔn kɛyɔrɔya la i ye laseliw kɛ ko u sɔnna kɔndisiyɔnw bɛɛ lajɛlen ma ko nka ko l'Amérique ka tintili kɛ bani sirala kan nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan Imam Seydi El Haj Malik Diallo association Ahibawur Rasul ani Bamako 300 logements Almami bɛ taamala l'Amérique jamana kan a kunbɛra Mali denw minnu sigilen bɛ Washington DC wajulu kɛnɛba kan a kumana kosɛbɛ hinɛ ani bɛn ani dɛmɛw kan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la an k'a ka kumakanw lamɛn. Alakira sallallahu alaihi wasallam min y'an ka ciden Ala y'a ciden ka kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ. Ala ye kuranɛ min d'a ma kuranɛ suran 114 ni suran kelen tɛ a suran bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ ni hinɛ de ye bismillahir rahmanir rahim. Ala y'an da hinɛ nana de a ye alakira Muhammadu min ci sallallahu alaihi wasallam o hinɛ nana de wa Ala ye hinɛ de ɲini silamɛ bɛɛ fɛ furuɲɔgɔnmaw Ala ye hinɛ de ɲini ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة نفو نغمان دا نكا على كبوكو دوي أن جعل لكم من أنفسكم أزواجا كفروا موصول دا كبو أو يرلا منا أو كباسي كتوما نوكي فرو يرسي كدن دوكو فلاكا كانو أني هنا ni a danna kanu ma ni hinɛ t'a la a bɛ kɛ baara ye parce que kanu ye wagati ko de ye mais hinɛ de ye jumɛn ye donc furuɲɔgɔnmaw Ala ye hinɛ de ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ den ni fa cɛ Ala ye hinɛ de ɲini a ko faw ma a ye hinɛ denw na a ka éducation ɲuman d'u ma a ko denw ma n'aw kɔrɔbayara a kana ɲinɛ aw mansaw kɔ wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira tuma bɛɛ i k'a ɲini ko Ala ka yafa Ala ka hinɛ i mansa la donc hinɛ sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ hinɛ balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ hinɛ terimaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye silamɛya yɛrɛ ka laɲini ye Alakira ka du sallallahu alaihi wasallam ne ye du in diyara wari tun tɛ du in kɔnɔ mais hinɛ tun bɛ du in kɔnɔ ani kanu donc hinɛ bɛ du kɔnɔ o du de bɛ taa ka kuma kuncɛ hinɛ kan dɔnnibaaw ko hinɛ bɛ n'a fɔ n'i ko i bɛ so jɔ n'i ye biriki da i bɛ misali la siman biriki i ye biriki da i bɛ siman dɔ de d'a kan ka sɔrɔ ka biriki wɛrɛ da n'o tɛ n'i ye biriki gansan sigi ɲɔgɔn kan a tɛ taa a bɛ bin fɛn min ye o siman min bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ k'o de ye hinɛ ye n'a tɛ balimaya la a man di n'a tɛ baaraɲɔgɔnya la a man di n'a tɛ furu kɔnɔ a man di n'a tɛ den ni mansa cɛ a man di n'a tɛ teriya la a man di donc hinɛ de ye fɛn bɛɛ ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na o ye Ala yɛrɛ ka laɲini ye n'o kɛra Ala bɛ hinɛ na a ko Alakira ko tɛ arrahimuna yarhamuhumur rahman maa minnu bɛ hinɛ ɲɔgɔn na Ala bɛ hinɛ u la irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama min bɛ e ni dugumala cɛ hinɛ la n'o kɛra Ala bɛ fɛn bɛ e fana ni sanfɛla cɛ Ala b'u bila ka hinɛ la irhamu man fil ard aw minnu bɛ dugukolo sanfɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na yarhamukum man fis sama masaba min bɛ fan bɛɛ o Ala bɛ hinɛ na. Ayiwa o diyara an ye Imam i bɔra sisan ka kuma hinɛ kan ni mɔgɔ min ko hinɛ i ko ɲɔgɔn dɛmɛ i ko an ka sɔn ɲɔgɔn ye wagati min na an bɛ wagati min na gɛlɛyaba bɛ Mali jamana kan hinɛ ko a dɔgɔyalen don kosɛbɛ kɔli ani sɛgɛn a kɛlen bɛ ka adamadenw ɲinɛ ko caman kɔ awa e bɛ se ka kumakan jumɛn de fɔ ladilikan na sisan ka lase jamanadenw ma. Alhamdulillah a diya an ye an b'a ka diɲɛ tɔgɔ ma an ye min f'i ye hinɛ de ye Ala yɛrɛ ka laɲini maliyɛnw n'an b'a fɛ Ala ka hinɛ na an ka hinɛ ɲɔgɔn na tiɲɛ don wagati ka gɛlɛn mais i b'a sɔrɔ Ala mana gɛlɛya cogo cogo o san i b'a sɔrɔ o diyara dɔ la ale ye min sɔrɔ ɲina ani salon an b'o ɲɔgɔn sɔrɔ donc wele bɛ bila a ka nɔgɔn hali bi minnu u ka hinɛ a ka gɛlɛn minnu bolo n'o kɛra nin tɛ kunba n'u farala ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ kunba ye donc wele bila maliyɛnw ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka essayer ka ɲɔgɔn faamu an ka essayer ka ɲɔgɔn lamɛn n'o kɛra an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Ala b'an bɔ a kɔnɔ an y'a ɲini Ala fɛ ka hinɛ kɛ k'an dusukun fa ka hinɛ ɲɔgɔn na Ala k'o di an ma Alakira kɔrɔma sallallahu alaihi wasallam. Folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Washington DC communauté Mali communauté mɔgɔw ani Afrique communauté mɔgɔw ma yan. Alhamdulillah Aja e ka fɛngɛ ye international ye diɲɛ bɛɛ b'a lamɛn an bɛ Washington DC yan an bɛ Washington DC maliyɛn minnu bɛ yan communauté africain fɛn fɛn bɛ yan an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada an nalen an y'a sɔrɔ silamɛya b'u bolo an nalen an y'a sɔrɔ hinɛ b'u bolo ka ko diya ɲɔgɔn na an y'a sɔrɔ o b'u bolo o
kuma ma profiter Washington fana kɔfɛ an taara yɔrɔ min na n'an bɛna taa yɔrɔ min na ka wele bila o silamɛw ma hali bi Washington DC tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ an bɛɛ o tɛ dɛ u bɛ ɲɛfɛ yan u bɛ ɲɛfɛ parce que maliyɛnw faralen don ɲɔgɔn kan yan kosɛbɛ an b'o de ɲini maliyɛnw fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan tiga minnu ye a tɔgɔ kɔnɔ minnu ye kelen ye olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se ka balima wɛrɛ sɔrɔ mais i tɛ ɲɔgɔn maliyɛn sɔrɔ donc an ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Washington DC o misali yira an na cogo min na o bɛ kɛ parce que an ba Khadijatu n'a ɲɔgɔnnaw caman bɛ yan an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka tunga diya Ala ka an faralen to ɲɔgɔn kan hali bi ka kow ɲa ka d'an ma n'an bɛ segin don min na k'o kɛ hɛrɛ ye Ala kira wɛrɛ ma sɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam sala i ni ce i ni barati. Sisan an ka Siyaka Tarawele bɛ kuma an ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kan. Samba Kulibali ale tɛ yeli kɛ kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛkɛla don ale bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa 100 mètres bolibiribiri la Jeux paralympiques kɛnɛ kan Paris k'a daminɛ ni uti kalo tile 28 nata ka kuncɛ septembre kalo nata tile 8 san 2024 na Jeux paralympiques ye lujuratɔw ka Jeux olympiques de ye Samba ka laɲini ka taa Paris ka jɔnjɔn ta ka nana ye Mali la. N labɛn caman kɛ n y'a fɔ i ye cogoya min na depuis 2021 n ko 2024 bon une préparation caman kɛ n taara Maroc Tunisie n y'a ɲini ka minima sɔrɔ yen. Nin ye siɲɛ fɔlɔ ka ye jeu kɛnɛ kan. Ouais nin siɲɛ fɔlɔ mais n ye meetingw kɛ minima jeu yɛrɛ minima taayɔrɔ n y'o daminɛ depuis 2022. Ay sire san joli la? Bon moi les 16-18 ans né 2006 re. Sidiki Kulibali Samba ka degeli karamɔgɔ y'a yira ko baaraw tagabolo ka ɲi. An bɛ kalo damadɔ bɔ sa labɛn na an bɛ se k'a fɔ an y'a labɛnw yɛrɛ daminɛ depuis mois de février kɔnɔna parce que an y'a Samba yɛrɛ bila validiw fɛ n'o ye an Mali athlétisme yɛrɛ fédération malienne d'athlétisme olu ka compétition fɛn fɛn tun bɛ kɛ pour que ka se ka an ka labɛn sabati an tun bɛ Samba bila ka taa olu compétition ninnu kɛ pour que a bɛ se ka sen sɔrɔ joona donc fo ka se bi ma même fédération malienne d'athlétisme yɛrɛ ka championnat min kɛra le 20-21 Sikaso Samba yɛrɛ fɛnɛ tun b'o kɛnɛ kan o bɛɛ tun ye ni labɛn ninnu ye fo ka se bi ma a bɛ fɔ entraînement kɔnɔna na ko entraînement de ka gɛlɛn ni compétition ye a bɛ ka baara min kɛ entraînement na n'a sera k'o lawaleya faden kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma ani jɔnjɔn dɔ bɛ na Mali kɔnɔ. Gɛlɛya ma ye baara la kɔni degeli baaraw la. Bon baara gɛlɛya tɛ ban mais an bɛ baara kɛ ni sababu minnu b'an bolo an bolokɔrɔtaw an bɛ baara kɛ n'olu ye. E bɛ fɔ Malidenw ɲɛna sigi kuma. Bon an b'a fɔ Malidenw ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna u ka ye an kɔ u ka an supporter u ka n'u jigila tigɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ taa Mali ɲɛjɔyɔrɔ min fa ni an b'a ɲini Ala fɛ an ka se ka u sago d'u ma ni Ala sɔnna médaille a bɛ kɛ surprise ye sabula an ni mɔgɔ min bɛ ka taa n b'a dɔn mɔgɔ min don denmisɛnnin don a hamina yɛrɛ ale hami ye min ye Mali yɛrɛ kɔnɔ bi su ani tile o ye médaille ko de. An ka Jeux paralympiques ma kɔnɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Ayiwa ka foli kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn waati wɛrɛ. An balimaw ani yantuma lakanabaliya min bɛ ka bonya jamana bɛɛ kɔnɔ marifatigi minnu tɔgɔ ma fɔ n'olu tun bɛ bolimafɛnw kan olu binna karidon na utikalo tile 11 san 2024 sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 la famaw ka kɔlɔsiliyɔrɔ la Yelimane Kayi mara la mɔgɔ caman bɔnɛnɛ u niw la o kɛlɛ sen fɛ aw hakilina ye mun ye Mali dancɛw lakananiko la yala o dancɛ minnu bɛ farati la olu kan ka kologɛlɛya wa aw hakili la yala lakana jɛ ka baara kura bɛ se ka kɛ ni Algérie, Mali o ni Mauritanie cɛ wa aw hakilina ye jumɛn ye aw ko di minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon jamukan na n'o ye utikalo tile 16 ye a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ